tungarangew una se ka don wasaden bulon o kɔnɔna la o de be sariya sunba kura min n'o kan ka suwandi juin kalo tile 18 nata o de y'a to Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ale y'a ɲini a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka nin sariya sun kura in kɔni ka a suwandi. Sulemani Kulubali ale ni tɔn in a kumalasela dɔ ye. A bɛ san 30 bɔ an b'a daminɛ o la et puis constitution min bɛ en vigueur ni 92 constitution ye an tun ye laɲini kɛ pour que an ka se ka représenter assemblée nationale o san 30 ni ko ye nin an ma se ka laɲini sɔrɔ. Bon ni ala nana kɛ avec gouvernement joli nana n'o y'a ɲini ka transition constitution in yɛlɛma n'u ma se. Donc ni gouvernement min filɛ an kunna ni olu ka laɲini kɔnɔna na a tɔgɔ ye di constitution in bɛna se ka yɛlɛma. An Maliens de l'extérieur an jɔyɔrɔ bɛna sɔrɔ wasaden bulon kɔnɔ. N'i y'a fɔra ko an minnu bɛ kɔfɛ anw de bɛ se ka jɔn bɛ se ka kuma anw yɛrɛ tɔgɔ la ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen Haut Conseil des Maliens de l'extérieur u ka lajɛrɛ senfɛ o y'a yira k'a fɔ sariya sunba kura in a kɔnɔna la fɛn caman de bɛ yen o de ka ɲi o de y'a to olu yɛrɛ u y'a ɲini u ka tɔndenw fɛ u ka nin suwandi. Kulubali Aïcha Sise ale ye tɔn in ale kanuba dɔ ye. Ma diyagoyali ni Malien de l'extérieur bɛɛ ma diyagoyali parce que fɛn min b'a kɔnɔ a b'a nafa an nafalan b'a la. Constitution tɛ se ka kuranɛ tɛ k'a fɔ ko a dafalen don a kɛra cogo dɔw bɛ ta dɔw tɛ ta mais ɲuman min tara o de ka ca kolo min bilala ye quoi. Ni jɔrɔna ko tun bɛ tungarangew la u y'a yira k'a fɔ o ye sɛbɛn minnu n'a na se ka kɛ ka kala ta nka u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi o jɔrɔna ko o banna wa don na nataw la u n'u sen don lajɛrɛ wɛrɛw la mun na kɛ 20 mars la. Mahamadu Kamara ale ye nin tɔn o ɲɛma dɔ ye. Jɔrɔ min tun bɛ se ka mɔgɔw minɛ référendum ko in na o tun ye papier ko de a dun fɔra ko vote bɛ se ka kɛ ni sɛbɛn fatiya bɛ sisan a ma dan carte biométrique dama ma an ye min kɛ yan bi o ye maliyɛnw ta ye an bɛna taa fara jama tɔw de kan 20 mars la an ye min fɔ an bɛ taa segin o de fana kan ka tila k'a sinsin k'a fɔ an ni bɛɛ jɛ don bɛɛ ka kuma don pour que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a kan ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Haut Conseil des Maliens de l'extérieur y'a yira k'a fɔ k'u dalen b'a la k'a fɔ juin kalo tile 18 u ka tɔndenw u bɛɛ na kalafili sabula ka kɔn bi ɲɛ u ka tɔndenw u ma to kɔ kalafili la. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.